f'i ye ayiwa dɔnni awɔ n'i ko ko dɔnnibaga ne kɔni t'a fɔ n yɛrɛ ma fɔlɔ n ko n y'a ye ayiwa n bɛ kalan na ayiwa toujours mais n bɛ se ka dɔɔni fɔ awɔ mais n'i ko dɔnni an ye min mɛn cɛkɔrɔbaw da n'an ye min kalan n'u ye min fɔ an ye awɔ n'i ko ko dɔnnibaga kɔrɔ de ko k'i yɛrɛ bɔ k'i ka i ka du k'o bɔ ka kabila bɔ k'i ka dugu o lakana n b'a fɛ k'o fɔ awɔ k'i ka jamana lakana k'i kɛrɛfɛ jamana lakana an bɛ dɔnni baarakɛla dɔn kosɛbɛ o de a bɛ fɔ de ma ko dɔnni n'i tilali ka du la ani kabila la i ka jamana an'o kɛrɛfɛ jamana dɔnni ne b'a dɔn ten ɲɛ min kalan kosɛbɛ mais i ye yɔrɔ min fɔ sisan awɔ ala ka dutigi bɛɛ kisi ma amina ala sɔn n'o sugu b'a fɛ ka na i la sisan kosɛbɛ kana taa yɔrɔ jan i bɛ sirakɔrɔ sɔrɔnan ɲini ka maraka jugu ni ɲini ka jɛtugu ni ɲini a bɛɛ kuru kelen kelen kosɛbɛ i bɛ musa sɛbɛn siɲɛ 100 ka tontigi sɛbɛn siɲɛ 100 ka adama sɛbɛn siɲɛ 100 i bɛ nin yiri saba min y'a fɔ i bɛna don kolon kɔnɔ k'a furongo ka nin fura nin ye tiɲɛden saba min f'i ye kosɛbɛ ka ninnu fura a sɛbɛnni nasi funfun a la awɔ k'a furonki kosɛbɛ k'a da suma na n'a jala n'i ye nin wusu i tɛ se k'a fɔ fiyewu ko malo bi sɔrɔ ayi ti malo non fɔ n'i filila yiri in na maa caman tɛ se ka n'i y'a ye tiɲɛni caman bɛ yen bi kosɛbɛ mara de tɛ du kɔnɔ ayiwa karisa ye dennankolo ye dennankolo ni dutigi dɛsɛra tiɲɛni de bɛ kɛ ni dutigi dɛsɛra tiɲɛni de bɛ kɛ ala ka dutigi bɛɛ kisi amina allah ale ye koba ye i da sera o yɔrɔ ma o ye ko belebeleba de ye mɔgɔw kan bi min ka gɛlɛn ayiwa sabula min ni du tali man kan n'o ye du ta du ko bɛ ban ne ye tiɲɛ ala kana mɔgɔ dɛsɛ amina allah dɛsɛ man ɲi ayiwa mais jɔn yɛrɛ la man ɲi dɛ ani dusutanya n b'o f'i ye jɔn yɛrɛ la ni dusutanya non ni cɛ jɔli yɛrɛ la i ka cɛya banna pewu i bɛ da i dusukun na ka da i yɛrɛ de la dɔnni dɔnni o e wo ne wo min bɛ k'an lamɛn an bɛɛ bɛ min bolo a banna a ye n'o sɛ kuma tɛ yen sa ayiwa kana taa ni kuma yɔrɔ jan biba n'i ko k'o tɛ yen dɔrɔn a bila i kunna e yɛrɛ tɛ yen ayiwa ale de b'a bɛɛ dilan ale de bɛ a bɛɛ de bɛ laban ale bolo siga tɛ nin biba seni lalabi biba an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo nin ye jamukan kura ye an bɛ ba ni kulo cɛ yan bamakɔ sanga ni waati bɛɛ an sigi ko 10 maaw b'u tulo ma da ka lamɛnni kɛ bawo min bɛ fɔ a bɛ fɔ ni basigi a bɛ fɔ ni kodɔn ye a bɛ fɔ ni miiriya ɲuman ye wa a bɛ tila ka dɔnni ɲuman ninnu bɔ a kɔnɔ k'a di maaw ma maaw ka taa u yɛrɛ mago ɲɛ a la Fuseni an bɛ na aw yɛrɛ ka fɛn kɔnɔ ni o ye turabu ye turabu tɛ mɔgɔ ta ye nka ni ko aw ka fɛn waati laban in na turabu maa min ye a ko ta k'a kɛ wasotɔ ko ye ka nin ni jugu bɛɛ kɛ a fɛ o ye Gawusu Kalilu Berete Fuseni an y'a jateminɛ e yɛrɛ la turabuden dɔ bɛ yen i bɛ kuma a kan kosɛbɛ i sɔn bɛ turabuden ye i ko turabuden minnu ka teli ale wulu la lomura o ka ɲi n'i wulila fayiri mɔgɔ mɔgɔ ka dayirimɛ sɔrɔli ka gɛlɛn a ma kosɛbɛ sabula an fɛ yan mɔgɔw lafilila ko caman na awɔ wari bɛ mɔgɔ min kun ani mɔgɔ min bɛ nasɔngɔ ɲini na olu tɛ kelen ye mali la an b'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na sans jamais ayiwa mɔbili bɛ mɔgɔ dɔ bolo min a bɛ nasɔngɔ ɲini o bɛ kɛ n b'o f'i ye mɔgɔ dɔ bɛ si a ka du kɔnɔ a bɛ ka nasɔngɔ ɲini o caman donc waritigi a nasɔngɔ ɲini na kelen tɛ f'an ka nin de faamuya awɔ nin bɛ kɛnɛ kan mais mɔgɔw n'i b'a fɛ fayiri n'i wulila i b'i jija n'i bɔra fayiri la dɔrɔn lomara 16 sɛbɛn papiye kan k'i tɛgɛ wusu a sabu mɔgɔ dɔw ka bitigi bɛ dayɛlɛ fayiri kosɛbɛ lomara 16 sɛbɛn i b'a dɔn bɛɛ bɛ jɛ ka fɛn kelen k'a fɔ ko fɛn kelen man ɲi mais mɔgɔw kan k'o tɛ kelen lomara 16 sɛbɛn papiye kan i ka su 6 i ka fayiri 6 k'a la i k'i tɛgɛ wusu a la n m'a fɔ i ka taa maa si fɛ n'i bɛ lomara ci cogo dɔn so 7 de don sabu lomara ale bɛ ci 2 kelen 2 ci cogo dɔn ne tɛ ka kuma nin fɛn ninnu kan k'a fɔ k'a ma mago ɲɛ ne
ne fɛn dɔ de y'a la kosɛbɛ n'i ye su 7 k'a la su o su i bɛ lumura 16 ci fayiri k'a bila tasuma na k'i tɛgɛ wusu a la taa i ka ci fɛ i bɛ jaabi ye o don i bɛ jaabi lumura ka teli 24 heures de don wa ne bɛ sɔn wagati bɛɛ hali sisan n'i y'a kɛ a bɛ sɔn sinon a dɔw bɛ yen ne b'olu dɔn ni yanni ka tile bɔ i b'olu kɛ yanni tile yɛrɛ ka bɔ awɔ yanni ka tile kana bɔ ka sɔrɔ i m'olu kɛ olu b'a la mais mɔgɔ ma nin si fan o de kama dɔ ye n wele sisan ko non k'ale bɛ ka fɛn fɛn kɛ a si tɛ ka sɔrɔ a tɛ sɔn n y'a mɛn e b'a kɛ a tɛ sɔn e m'a minɛ mɔgɔ si la e ma gɛrɛ ka taa sɛgɛn kɛ mɔgɔ si fɛ e ko k'e y'a mɛn tintɔw kan k'e b'a kɛ i bɛ mɛn kɛli la dɛ non i bɛ mɛn kɛli la aw maa minnu bɛ k'a ta tintɔw fɛ k'a kɛ wala aw min bɛ k'a ta tintɔw kan k'a fɛ a kɛ n b'a fɛ k'a f'u ye u k'a tacogo ɲuman ɲini k'a dɔn quoi ne kelen tɛ kuma a kan awɔ so fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ bila olu ma dafa ne seko t'o la e seko t'o la debi ne mana kuma kɔnɔ dɔɔnin na mɔgɔw kumakan bɛ tigɛ a ma dafa a caman o degun de bɛ mɔgɔ caman kan a n'a kɛcogo ani e bɛ fɛ ka a fɔra k'i ka fɛn min kɛ ko i bɛ 1000 sɔrɔ sini e b'a to kɛ k'i ka 500 sɔrɔ e dun tɛ 500 baara la nin bɛɛ de fɔra kuma in kɔnɔ k'a ban ko n'i bɛ mɔgɔw bolo baara la ne de b'a f'i ye n'i bɛ maaw fɛ yen baara la mɔgɔ dɔw bolo o tigi bɛ k'i kɔfɛ o tigi de b'i bila baara la i bɛ chacun min jouer ka fɛn wari sɔrɔ o chacun min jouer ani e bɛ ka baara k'i yɛrɛ ye e b'i yɛrɛ de ka yamaruya kɔnɔ e bɛ chacun min kɛ kelen tɛ maa bolo baarakɛla ni kɛn yɛrɛ hali kɛnɛ kan olu tɛ kelen ye bon ni nin kuma sɔrɔla k'a f'an ye donc aw tɛ se ka jɛ dɔɔnin kelen na donc i b'a ye o yɔrɔ la ko dɔɔnin dɔw bɛ yen ne bɛ dɔɔnin dɔw dɔn olu bɛ kɛ midi ayiwa ne t'i yɛrɛ ka baara la e bɛ se k'o kɛ e tɛ se k'o kɛ ninnu bɛɛ de bɛ ko in kɔnɔ n ka kuma bɛ min nɔfɛ k'i sigi ko ne y'a mɛn n b'a kɛ gɛrɛ a tigi la jɔn ne wa nɔ i dalen don min na gɛrɛ o la dɔrɔn o ka ɲɛ yir'i la siga tɛ nin a banna n'o tɛ n'a y'i diya an kana ɲɔgɔn ye o tɛ kuma jugu ye a tɛ se ka ne kunkolo man di mais ni mɔgɔ n'u ye nin kɛ u taalan ye fili t'u sɔrɔ quoi a bɛ fɔ ko Musa Solomani bɛ sɛbɛn siɲɛ 100 ni siɲɛ 29 kosɛbɛ e taara a ma dafa walima e bɛ a sɛbɛn na e bɛ ka baro kɛ dɔ fɛ n'a fɔra k'a ma sɔn o ma ayiwa i ye kuma dɔ fɔ yan bi n'i bɛ dugu o dugu la k'i haminen don i jɔrɔlen don fɛn k'i sɔrɔ yen ala t'a kɔfɛ sabu dɔnni ni ne min bɛ ka kuma a bɛɛ bɛ ala ka minɛn kɔnɔ an ma maa ye fɔlɔ ko ala y'i fagali to yen ko dɔnni b'i la abada an ma debi ne bangena ne kɔni m'o ye mais n'i bɛ dugu dɔ la i bɛ ka sira i bɛ ka jɔrɔ taa ni daga ye kungo kɔnɔ i ka mangusi ci i ka sɛ ɲini n ma deli ka nin f'i ye dɛ an b'i lamɛn sabu n bɛ ka nin di i ye kuma dɔ de fɔ jamana ka bon ni bɛɛ ye o ye tiɲɛ bɛɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la jamana yɛrɛ de ka bon ni bɛɛ ye kɛnɛ kan b'a di jamana kama i bɛ bɔ i bɛ yɔrɔ min na i haminen don yen bɔ i ka daga dɔ ta dɔrɔn barama ko tɛ daga min bɛ taa ni sɛ min jɛra i bɛ mangusi kelen bɛ ci daga in i bɛ daga in biri ka sɛ in da kan n'i hami fɔ i bɛ daga in sanfɛla ci ka sɛ in na b'a fɛ k'a bila ji la ni sɛ in bilala ji la n'a bɔra n'a sera k'i lamaga a banna o dugu in kɔnɔ i hakili latigɛ foyi t'i sɔrɔ i hakili latigɛ ne de y'a f'i ye n y'a bɛɛ f'i ye a daminɛ na kosɛbɛ dɔnni ne ye ala siga tɛ cɛ ka na taa biba an bɛ Fuseni fo a ka nin ŋaniya ɲumanya in na ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye bawo Bamakɔ ti Mali da ye n'i ko ko Mali a ka bon Bamakɔ dɔrɔn ma an y'a ye an balimaw caman bi lakanabaliya kamana gan kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye u bɛ k'u sew kɛ nka Fuseni ye nin min di hakili la nin bɛna maliden caman lafiya ka basigi la na k'u to u sigiyɔrɔ la an ye nin de dɔn dɔnni nafa la dɔnnibagaw tun bɛ taa de dɔnnibaga tun bɛ waso ni dɔnni ni kunfɛnw mago dilanni de ye ni wasolan yera wɛrɛ yera dɔnnibaga la min ti o ye kunfɛnw sayara n'a ye Fuseni nin kɔfɛ a ka di n ye i ka kuma n ye zɛrɛ nin diɲɛ jatigi fara kan sabu jiri min bɛ jiri dɔ faga ka falen o nɔ la o ti ten ko dɔ b'o la ɲama zɛrɛ ye jatigi faga ka baara a yɛrɛ bɛ yiri min faga i b'o yiri ɲini kuru 7 nin tɛ se ka kɛ fiyewu f'a b'a fɛ ka yiri min faga i taara n'o sɔrɔ ɲɔgɔn na ayiwa a b'a fɛ ka min faga i b'o furabulu bɔ kuru 7 ale yɛrɛ i b'ale bɔ kuru 7
ma b'a fɛ ka min faga i b'i jija i b'o de ko tile fɛ ayiwa a yɛrɛ i b'ale ko su fɛ n y'a gindo de fɔ su tan na fɔ 7 tile 7 su 7 bɛ bɔ n tan naani munna n ko a b'a fɛ ka min faga n'i ko ko tile fɛ cɛ o cɛ n'i bɛ ɲinini kɛ i t'a sɛgɛn ka ɲinini kɛ ni ɲinini jaabi bɔra mɔbili ɲuman fara du ɲuman kan olu ka teli ka sɔrɔ cɛ siyɔrɔ de la ani muso ɲuman o de la n ko a b'a fɛ ka min faga o de tɔɔrɔlen don ɲinini ye tɔɔrɔ dɔ de mɛ a duyɔrɔ ye siyɔrɔ de siyɔrɔ foyi tɛ ni nafolo tɛ o de kama n ko i ka n sera n jɛ n ko siyɔrɔ ayiwa n bɛ nin f'i ye n sera n jɛ n y'a gindo dɔ n sera n jɛ a den n y'o f'i ye a émission tɛmɛnen kanubagaw k'a faamuya mɛ n sera nin jɛ mɔgɔ min ko bi ma ɲi n bolo fiyewu sabu i b'a dɔn ni yiri dɔ bɛ yen yiri généraliw bɛ yen dugukolo sanfɛ mɛ mali la yan n'i ye mɔgɔ kɛmɛ hali n'i ye kunfin ɲininka a b'a fɔ ko zɛrɛnjɛ bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ min tɛ foyi foyi dɔn a b'a fɔ ko zɛrɛnjɛ bɛ ko dɔ kɛ zɛrɛnjɛ furabulu ɲini den 200 den 56 ayiwa i ka musa cɛ kelen kelen bɛɛ kan i k'a susu i k'a kɛ safunɛ na i k'i ko cɛ zɛrɛnjɛ yiri de min sinji bɛ bɔ ni denmuso ka furu gɛlɛyala zɛrɛnjɛ sinji taga ju kɔri dɔrɔn a bɛ ji min fili ka bɔ teliya la i k'o ji minɛ i k'i sigi i denmuso min b'i bolo yen n'a mɛnna n'a ma furu kosɛbɛ zɛrɛnjɛ sinji in ta i ka adama sɛbɛn siɲɛ 45 i k'a kɛ ji dɔ kɔnɔ i ka parfɛn k'a la i k'a di den ma k'a ka furuko sira a bɛ furu sɔrɔ fo n'a tɛ furu fɛ biba an ka zɛrɛn nin jɛ bila ye Fuseni Nalabi biba hali bi an b'a jira aw la hali kulo bi Fuseni na aw ka Fuseni kunun Fuseni ani bi Fuseni kabi réseau ka kalan ani cɛw y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ cɛw bolila k'a to a kan cɛ man ca ɲɛ minnu de bɛ hakilima sɔmi arabuw ko ten al ishara takfi labi ko ɲɛ minnu bɛ hakilima sɔmi Fuseni an y'a ye e taara Abidjan a kɛra wasa ye ka na Mali la a kɛra wasa ye kuma ka a coro ɲɔgɔn kɔnɔ k'a fɔ dakurunya kelen an balima jeliw b'a fɔ ko taali ka di dɔ la seginni man di la nka Fuseni e ye taama o taama kɛ a bɛɛ jari la i ta yɔrɔ ani tilala ka segin ka na faso Mali la nin bɛɛ jari la o la taama jara maa min na o tɛ dɛsɛ ka gundo di maa ma min bɛ maa ka taama ja n'i y'a ye an bɛ gundo ninnu ɲini i fɛ an ti yan fɛnɛ kan ni ɲininka an yɛrɛ ma min mana don an kun na dɛ an ye fɛn dɔw de sɔrɔ i nɔ kan o de la an bɛ k'i ɲininka dɔnnibaga caman bɛ yen bi hali u ko ka di maa minnu yɛrɛ ye olu tɛ se k'a f'u ye k'u ka taama voyage sabu u ma taama kɛ min jar'u la nka e taamana a jar'i la maaw n'i bɔra maaw b'a dɔn k'i bɔra n'i nana maaw b'a dɔn k'i nana o b'a sɔrɔ i bɛ yen i bɛ ko dɔ de dilan n'i nana i bɛ ko dɔ de dilan n'o tɛ n'i t'a dilan i bɛ taa maaw ɲinɛ ma fo n'an y'a ye sitati kan n'i nana fɛnɛ an b'a ye sitati kan k'i nana Fuseni maa min b'i fɛ ka taa taama na a kɛra nafolo ɲini o a kɛra a bɛna voyage dɔɔni ɲini nin kama a kɛra a bɛna voyage diɲɛ fɛn o fɛn kama tant que diɲɛ nɛɛma don ale kɔni bɛna voyage a bɛ fɛ a kun dalen bɛ yɔrɔ min kan a ka hɛrɛ de sɔrɔ yen ka t'o hɛrɛ in tɔnɔbɔ ka segin n'o ye faso la ɲɛ olu ma u dɛmɛ a kɛra diɲɛ maa o maa ye bon ne ka i ye kuma dɔ fɔ yan nɔ o diyara n ye kosɛbɛ n'i bɛ mɔgɔ jigitugu kama kosɛbɛ o mɔgɔ minnu jigi bɛ tugu e fɛ sabu ne kɔni t'a dɔn dɔnni mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔnni baara kɔnɔ mɔgɔ kɔni lafiyalen taga man d'a ma hali a delibaga hali jeli min bɛ t'i deli a kamanagan de b'a to a bɛ t'i deli mɔgɔ min bɛ taa ko nin kɛ ye n'an ka manda don yɔrɔ émission bɛ tiɲɛ ayiwa tɛmɛ ni émission ye kosɛbɛ n b'a fɛ ka min fɔ n'i bɛ bɔ i ka yɔrɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la a ko ka ca dɛ a ko ka ca dɛ n'i ye ne ta fɔ ne kɔni ma deli ka voyage kɛ fɔlɔ o la ne voyage man di kosɛbɛ ne tɛ sennafolo yaala fɛ sabula ni wulu bɛ boli la n'i bolila wulu kɔ i laban bɛ fara wulu kan dɛ nin ye tiɲɛ siga t'a la tɛ voyage lankolon yɛrɛ de fɛ kosɛbɛ i b'a fɛ ka voyage i bɛ Sawu Badara de sɛbɛn k'ala o jate la
va ko ka min tile wɔɔrɔ tile wɔɔrɔ o y'a sɛbɛn 2000 122 sabu badara ayiwa n b'a fɛ k'a f'i ye kalaw min bɛ k'a fɔ n'a bɛ sɛbɛn o la o ye sirakanso den ye o so 9nan don sabu badara ye turabu so 11nan de an sigilen tɛ yan k'u tɔgɔ fɔ an b'u ka so yɔrɔ dɔn an ma bɛrɛ kalan mɛ an b'a so yɔrɔ dɔn n'i y'a sɛbɛn a la n b'a fɛ k'a f'i ye n'i y'o kɛ badara la n'i taara o jamana kan i bɛ jigi sɔrɔ i bɛ jigi dɔ de sɔrɔ min b'i dɛmɛ n tɛ ne b'a dɔn min na min tɛ se ka f'i ka plateau nin kɔrɔ n'i b'a fɛ ka don a dugu la n'i y'o fɔ sisan dɔw b'a fɔ k'i bɛ jigin avion na an yɛrɛ jiginna avion na jamana dɔw kɔnɔ mɛ kɛcogo de b'a la n'i bɛ jigin jamana o jamana kan Hadamani Badara de bɛ ci o b'a sɔrɔ i ka dugu in Hadamani Badara de bɛ kɛcogo dɔ b'a la i bɛ taa ni i bɔra jamana i bɛ taa n'o ji de ye i t'a fɛ ka échec kɛ échec kɔrɔ ye k'i sago sɔrɔ ka na de o kosɛbɛ échec kɔrɔ y'o ye dɛ o cɛden ninnu de bɛ taa a bɛ bila dugu ma n'i y'a kɔrɔbɔ n y'a ye i bɔra n'i ka dugu ji min o de bɛ k'a kan mɛ kɛcogo de b'a la kɛcogo de b'a la ni ne ye dɔɔnin nafa ye biba Fuseni Lalabi biba hali bi an bɛ taa ni ɲininkaliw ye k'a jira yanni ɲininkaliw ka d'i ma i bɛ n fiɲɛ ɲini fiɲɛ bɛ kungo kɔnɔ ayiwa a bɛ sɔrɔ samiyɛ in na i bɛ fiɲɛ bɔ a dili k'a susu kosɛbɛ k'a ja tile la k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ na i ko n'a ye ayiwa fiɲɛ yiri a bɛ kungo kɔnɔ kosɛbɛ n'i sera k'a kɛ n fiɲɛ na n'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya tun bɛ 80% a bɛ taa 100 ma a bɛ taa 100% a bɛ taa 100% ayiwa bon an kɔni ta ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye ayiwa sabu dɔw bɛ fɛn ninnu kɛ u mago tɛ ka jaabi kɔnɔ siga tɛ n tɛ mɔgɔ tɛ juguya ko f'an ye bilen awɔ n'i y'o f'an ye dɔrɔn o de la ni mɔgɔ dɔ ɲɔgɔn sɔrɔ n ka Burukina voyage fɛ k'ale nana dɛ a kɛra depuis 2022 ale nana ko juguya ni fɛn o juguya yɛrɛ ni juguya ma kɛ hadamaden kama i ka ɲɛnamaya la e m'a daminɛ kosɛbɛ ne juguya ko kuma mɛn mɔgɔ da la k'i to farafinna yan hali o bɛ farajɛla kuma na kɛ yan kosɛbɛ surtout anw fɛ yan Mali fɛ hali ni telefɔni ɲuman n'a b'i bolo yan i ye kungo sɔrɔ kosɛbɛ mana kɛ mɔbili ma c'est à dire dusukun de tiɲɛna kɔ ni mɔgɔ dusukun tiɲɛna i bɛ min dɔn i bɛ min fɔ hali t'a dɔn n b'o f'i ye siga tɛ nin na Buwana mɔgɔw kana ɲinɛ Buwana kɔ ayiwa da sera yiri ma sabu Buwana yiri dɔ ye yiriw cɛla yiri mun ɲɔgɔn man ca surtout a ladɔn kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ ye Buwana ladɔn sɔrɔ k'a susu k'a kɛ mugu ye k'a to k'a kɛ k'i ko i yɛrɛ contrôler quoi ayiwa ala e ye dɔnni dɔ kɛ bi nin kalo in na e y'o dɔnni bila mois d'août in mana sa e y'i kɛ dɔ wɛrɛ kan i ta bɛ kɛ i ye mɔgɔw kibaruya mɛn o bɛ kɛ dɛ ne nɔrɔ i la n'i ka ɲi ma ɲi ne fɔ ne ka jaabi dɔ de sɔrɔ yen o defo de bɛ mɔgɔ caman n'u ye ala tɔgɔ dɔ daminɛ dɔrɔn tile kelen tile fila o b'o fili n'i ye tiɲɛdennin dɔ ta dɔrɔn o tile kelen tile fila o b'o fili ne b'i minɛ de san ni san n t'i bila a ja n'a goya n bɛ yen n bɛ tiɲɛ de y'i la fɔlɔ n ka sɔrɔ ka olu bɛ yen biba ayiwa ko waati y'an sɔrɔ yan fɛn banbali jati dɔn Fuseni bi émission kuma kuncɛ kuma ka di kanubagaw ma ka kuraya ka kɛ kanubagaw ni lamɛnbagaw bɛɛ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ maliyɛn yɛrɛ de fo fɔlɔ maliyɛnw bɛɛ y'a mɛn faso in ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ka kan hɛrɛ dan ye ka hɛrɛ sɔrɔ i faso kɔnɔ hɛrɛ t'o kɔfɛ ayi hɛrɛ foyi mɔgɔ mɔgɔ hɛrɛ ba sɔrɔ i faso kɔnɔ i bɛ ala fo kosɛbɛ n bɛ Mali fo ayiwa kɔfɛ k'i fo sɛk foli diyara n ye o kɔfɛ an filɛ wagati min na toro mɔgɔw ka toro ɲini ayiwa i ye toro fara sɔrɔ toro furabulu ko tɛ toro fara ma in faamu toro ju 16 toro fɛnɛ ka ca mɛ ne bɛ ka kuma toro ba de kan ayiwa ko min feere tɛ ye kosɛbɛ i b'i jija ne kanubaga n ye fɛn dɔw fɔ yan bi n ma deli k'o fɔ awɔ n kumana toro ju dɔrɔn k'a fara 16 mɛ bi ta ye toro yɛrɛ ju ayiwa ju 16 k'o ɲini n'i y'o sɔrɔ i b'i jija i b'a susu kalo o kalo i
ji ya ga ko saba kala ayiwa aframu kosɛbɛ kana foi kala mais ni babo sini juma ibabo biula sini juma ibabo biula ayiwa alamisa wula o ye kalan kɛ cogo ye nte dondo adamne dimanche kana se adamne dimanche kana la samedi la ta sɔrɔ mɔgɔ ba dɔ nana kɔnɔ sigato ba dɔ taara o ye wale mais kalan kɛ cogo a bɛ di o cogo de la ne ye tiɲɛ fili bɛ yen de awɔ i ye kalan kɛ mɔgɔ bolo cogo min i b'a ka fɛn di ten wa a bɛ baara ten janfa t'o de la n'a tigi ko k'ale ka yiri bɛ bɔ a la musa a bɛ bɔ o de la kosɛbɛ a ko yiri ladon in bɛ bɔ a la musa a bɛ bɔ o de la o bɛ kɛ dɛ n'a ko de ko don dɔ y'i diya a banna siga tɛ n tɛ yiri taa kungo kɔnɔ yiri ju min b'i diya i k'a ladɔn bɔ yiri 7 mais a daminɛ dimanche i ka kolonkɔnɔ kana fɔ samedi ka taa yiri dɔ ta bɔ dimanche ka taa dɔ ta bɔ lundi ka taa dɔ ta bɔ tarata fo ka se samedi i kana dɔ ta bɔ i kana fɔ samedi yiri yiri jago n'olu fara ɲɔgɔn kan o dɛsɛ man di ko la quoi ayiwa olu dɛsɛ man di ko la biba mais a bɛ se ka kɛ yiri dɔ bɛ yen i b'o cɛkɔrɔba b'i kalan la taa nin ladɔn bɔ ntɛnɛn don kosɛbɛ nin bɛ nin mago in de ou bien t'a bɔ a bɛ tobi nin daga qualité kɔnɔ ninnu de ye mɔgɔw jɛ quoi siga tɛ n'a ko k'a bɛ tobi bɔgɔdaga kɔnɔ fura dɔw bɛ tobi bɔgɔdaga de kɔnɔ wa kalan de kɛcogo b'a kɛ quoi mais k'a fɔ ko non ne k'a bɛ tobi nɛgɛdaga kɔnɔ a bɛ taa yiri dɔw mago bɛ mɔni dɔrɔn de la olu mago tɛ daga kɔnɔ kalan kɛra maa min bolo o y'i bilasira cogoya min na o fɛn bɛ baara kɛ siga tɛ donc o la n'u ye nin kɛ i dɔgɔkun tile 7 yiri la dɔn n'i b'a fɛ k'a kɛ ko min na tulu y'i diya ji y'i diya k'a la k'i ko a banna ne y'a f'i ye biba n'i y'a kɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye kuma ɲɛna n bɛ bɛɛ lajɛlen fo wasalamu ne de fana bi dan sigi an ka bi jamukan na k'a fɔ lamɛnbagaw ye k'a fɔ magotigiw ye ko a ye maaw lamɛn a ka maaw sɛgɛsɛgɛ baw dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen tɛ i n'a fɔ ko dɔnnibaa bɛɛ kana maa lamɛn ka t'i ka nafolo d'a ma ko du dalilon ka sɔrɔ a bɛ luwanze la bilen 2 tɛ ɲɔgɔn lawuli karakɔrɔ 2 o tɛ ɲɔgɔn lawuli jinkɔni 2 tɛ ɲɔgɔn lasumaya natakɔrɔ dama yɛrɛ o 2 fana tɛ se ka ɲɔgɔn sɔn min danni ma a kan bɛn juma wɛrɛ wasala